أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالين دي أنا مسو أو بلا جلا أو نيان ماتوني مالما ما حكى توني أو في نيانغا فيديو سبانا يسادري أشيته كانيا كوا ندسو بكان كنيه mais ma ñine ala fe ni kasi kala ban quoi tien rek kadi parce que ni vidéo keto ko to ndusu ben kanye fe matige quoi parce que bi vidéo série le ndo quoi parce que ndusu bolé ndo kuna foni mi fo anye kama po tien rek kadi amandi ne ka vidéo bo ka so ndusu bolé no parce que ni o de fo mo mu mi lamena ils sont les ndaro ma photo comme na mo do munu mi bonya mo do i fana be munu bonya quoi donc ne ta fe ka fo bali fo vidéo kono mi e to kalima quoi o de ba to ni ne vidéo que na manya vraiment effacer mais c'est ka tuguni o de ba to ne son vidéo directement quoi parce que ni be vidéo direct la ni disu bora dron i mana kuma fa tsaka la sege bele mo ba la mena o ba sora tara ka ba quoi malmo men disu bolé no bi toro wallahi mais haketo yini jama fe mais do kuma kono ko bi anga président ngolo Ivan Keita c'est der Espagne président di lion de la diaspora abora ka kuna foni mun fa yana ka da barake rola ka foko ya wele mali kono ka foko sadiri yanga gidi melase tuguni ku ba fe ka faga donc abora ka kuna fundi mo ma ka foko u ka famu ka foko poison de avril ko te quoi donc o ti baline la parce que kabi avril ma jo ara sibasi melajeri nta fien fola quoi donc ne bi bodrone ka hakina doni fodo nteme to drone parce que ndusu bora ningo ngapma ka video jian ndusu bi se kan kenye video bi tien quoi abi do mo gasela mo hakete ni jama fe malmo ma fe ka mun de fo mali gouvernement ou bien ni mali gouvernement te na soro to mu association mu be je ko mu be ku be boko ko ku be arasibati sila tunu be ku ba faga quoi mais appelé lancer ibeka na ka gouvernement de ma al ni ibeka ma soro na ka gouvernement do ya soro ça suffit kodi kuma mi fora na ma ke kin assalamu alaikum o ya bani na kera tin ko togola ko Espagne sans hydro de Nicar Almeria ko o ka arasibati toy akanina kili nu ba fe mali tokato 2018 na an deunye shini ku ka arasibati toy c'est-à-dire o kana miri ka foko on tay mitini damay on tay réseaux sociaux kuma damay billahi kalena ala na ka kirala cheba tame ulu prele no ka sabi wallahi ni arasibati minena bika datugura cheba tame munu prele no ka sanama bila wallahi fo ata foko 2018 temana nu ma arasibati to akanina kili maliko ame fengo fen vola wallahi ame nyina peko comme ulu ba o mélanger ame yi ayira lo fana bu mélanger quoi do tay jine kan fo ka télé entaro ka écran ko fe mais beta te jine kan fo de ayo black kuna ni jine kan fo kuno mo kunde sa no fe Espagne no ni jine kan fo kuno aminene ka datu ka sola mo kunde sa no fe nyo de fo nga video do la ngo mamu me arasi bachi no fe ngo jama sa de unte ko ma sani wari ay mu ne fu nyana de o de jaru ye nu bora ka tuka no fe donc o prele no ka sa no fe quoi malumo ka foko ngolo Ivan yemu fo video kono ku ya mélanger ku ba fa na soro tiente o ka ka balene meni tiendo ku kana ke amu deli o kana ke am mali be mali to de la kwa ka to an de onye shini kwa am ko bo de la sino wallahi billahi fagalite de nu ya blessé c'est-à-dire akake kaba mekeru jigine kwa ou bien akake mana bele mu bo fa ma do kwa wallahi an kalelo de la wallahi sino na tigi dora wallahi kalina alala abi bo da kono kama be kwa abi kaw kono ko abi arasibati munyela aw nyefe ko te kwa ko no fe ko te wallahi mo prevu jira wala ko me ahakla ko jine kaw ne do camera on ko fe o te kwa aya mélanger minge ka to Europe ya no o fale la muna bomo ko aéroport la o ma do ka osila donc ay arasibati toy akanina kli ama wardi awma au contraire on ne ba ka biet ke ka kana on fe ana on mi sika kuma donc ama on san quoi on ne ko akadanye parce que ay mu fo maliko la ngo de kadanye opma awbe mu ko ma fa ko de shiro est-ce que awbe kelem na mali gouvernement ni aso ko mali de hami be awla ka firu borasa ka mali c'est-à-dire muso mali lebu sa ko wi marsi Amérique France mali kono hali lo sisi lo witi topu donne no ka dien yala ko bina ta wi marché ka ko muso ka don muso ka hake muso joli lebe obi die wolo shina ki kodo ala ka dalen to jotoro solay o nyi ni na wi marché ka priu makmo la de
den joli be no bi muso b'a wolo ka kalo kɔnɔntɔn doni ka tila ka dɛsɛ k'a to yen a bi sa i sigilen ɲɛna foyi ti bɔ a la a k'a firi ma wuli k'o ɲɛ ɲini dɛ kɔrɔnfɛla la bi dun kidali minɛnen don o ɲɛ ma ɲini an balima kadɔw ni filaw bi ɲini ka ba ɲɔgɔn na sisan kɔrɔnfɛ masina mara la k'a firi janimɛdenw ma ba o ɲɛ ɲini na fɔlɔ dɛ arasibɛti ko ten a ti maa ba nɛnɛ a ti maa fa nɛnɛ a ti maa kɔrɔ nɛnɛ a ti maa dɔgɔ nɛnɛ sɔlima wuli k'i ka hakɛ ɲini ka n'i sigi k'i ma kalan ka n'i sigi ko wari t'i kun i ka kan ni mun ye jamana ye o kɛ jamana ye jamana ka kan ka mun k'i ye n'a ma k'i ye wuli k'a ɲɛɲini k'a bɔra ka mɔgɔw bɔ dibi la dɔrɔn aw de ko fɔ a k'o de da tunu joona ko pour que aw ka fɛrɛ ka suɲɛ n'a ka k'a firiya ma o tuma mun de bɛ yen an bɛ taa min aw de ko ka wari doni miliyari doni ka maliyɛnw doni ka bɔ mali la ka n'u ye faransi yan nɔ k'an ka bɛn an ka bɛn yan'an ka an ka bɛn ɲɛɲini o mun de y'an fara a t'o ɲɛɲini fa aw k'an ka bɛn mun de y'an fara ne b'o de fɔ yan'an ka bari jiwoyon sira kɔlili la dɛ mun de ye jiwoyon sira bɔ a t'o ɲɛɲini fɔlɔ koko jɔ la koko karilen don jiwo fɛ i b'o de ɲɛɲini fɔlɔ k'a firi ninnu ko ne de ko ten tɔgɔla don ne ti ɲɛda dogo dɛ minnu m'u ɲɛda dogo i b'a sɔrɔ siranna de ne bi taa mali la ta de ni bariba ye ni n ka bomosi ye ta n bɛ taa n'a ye mali la ta aéroport la ne yelen don ne dogolen tɛ ne ti siran n'a ye ne ti ɲɛda dogo ne bi n ta fɔ de togo la Espagne Almeria ne ka adresse bɛɛ dɔ de don wa ni n sera mali la ne ti foyi falen na n bɛ taa ta de o puis n bɛ jigin ni nin ye mali aéroport la ni nin casque nin ye fana i k'a dɔn k'a fɔ ne ti n ta fɔ ka n dogo k'u ka arasibɛti to yen a ka balo n'u mago bɛ mali tɔ la komi aw ko anw ye dɔlɔminaw anw ye jinɛ kanfɔlaw de ye anw de ko an faso maa t'anw sanɛ anw de ko ka wuli ka hakɛ ɲini an yɛrɛ kan ka mun kɛ jamana ye an b'o k'o kɛ jamana ye jamana kan ka mun k'an ye n'a banna k'o kɛ nk'an mago b'o de la n'a ma k'an ye an b'a kuma fɔ arasibɛti a ma maa nɛni o a bɛ ka diɲɛ yaala sisan mɔgɔ ma wari d'a ma dɛ mɔgɔw de b'a fɔ c'est à dire i ka di anw de ye i bɛ ka hakilina min fɔ anw m'o dɔn arasibɛti la o an ko a ma bilahi a bɛ sira min kan n'a ma falen sederi cɛ 100 bɛ yen cɛ 100 de bɛ yen olu pɛrɛlen don ka sa a nɔfɛ walahi n'a ma sira bila kɔni sira jumɛn ka bɔ ka jamanadenw kunnafoni u ka hakɛ la u ka wuli k'a ɲini a ti da u ma fana dɛ i ka kan ka mun kɛ jamana ye a b'o f'i ye fana ko dɔ fɔ ɲɛ ye dɔ fɔ a cɛlakaw ye arasibɛti b'a fɔ anw yɛrɛ ma an kan ka mun kɛ jamana ye k'an k'o k'a ye jamana kan ka mun k'a ye n'a ma k'a ye an b'a fɔ aw ko wa k'o tɛ se ka nanakili k'a b'a melase yani aw kun k'a cɛsiri arasibɛti ɲɛɲinini ma dɛ an b'a faga dɛ an b'a datugu dɛ a y'a kɛ ala yɛrɛ n'a kira kama a ye kida libéré fɔrɔba nin o jɔrɔ bɛ maliyɛnw la bi n'a ma se k'o kɛ dun kadɔw ni filaw ta min wulitɔ ye mali kɔnɔ nin ye o ye arasisi kɛlɛ de natɔ ye mali kɔnɔ n'o don nana bilahi o de ye somali ci o de ye wuranda ci arasisi kɛlɛ o de wulitɔ don mali kɔnɔ filaw ni kadɔw bɛ ɲini ka ba ɲɔgɔn na masinɛ mara la e ni ala n'a kira cɛ mali gouvernement ma se ka wuli k'i jɔ jɔyɔrɔ la k'o ɲɛɲini mali karamɔgɔw ta ye tele la kuma u tɛ ka se ka wuli k'u jɔ jɔyɔrɔ la k'o ɲɛɲini e ni ala n'a kira cɛ ni sedɛri kumana ni arasibɛti kumana k'anw bɛ ka cɛkɔrɔbaw dɔgɔya k'an bɛ ka faamaw dɔgɔya aw ka firiw ma se k'a ɲɛɲini fɔlɔ mun de y'a to n'an y'a dɔgɔya ba a t'o ɲɛɲini fɔlɔ maa bi maa nɛni tɛ k'a sɔrɔ a ma fɛn k'i la wa i ti maa bugɔ ten n'a ma fɛn k'i la o n balimaw komi dusu bɔ dɔ don tuguni n kana tɔ nin video nin ka pɛridi tuguni nin ye video sabanan de ye kuma fɔlen ye n dusu bɔ ko minnu kan ka ɲɛɲini n'o ma ɲɛɲini mun yɛrɛ tɛ maa ɲɛ sira la fiyewu c'est à dire o de bɛna kɛ ɲɛɲini ta o de bɛ ka n dusu bɔ quoi wi marché ye ne bana ka se niveau min na mali san 3 kɔnɔ mali tun man ka wi marché kɛ fiyewu n'i y'a sɔrɔ hɛrɛ bɛ maliyɛndenw kɔ e ni ala cɛ muso bi den wolo denyɛrɛnin k'i kɔ don a la ou bien muso bi kɔnɔ ta ka den wolo ka tila k'i den taatɔ lajɛ i jɔlen ɲɛ ɲɛna mun de b'o kɛ fura ntanya don wa matériel ntanya don balo ntanya don wa o ɲɛ ma se ka ɲini fiyewu mais fleurs ni gâteaux o bi ta dɔrɔn k'o kɛ ka muso nisɔndiya dɔrɔn ko bi y'a ka don ye balimakɛ e t'a dɔn e ta ye lebu ye k'a firi e ma se k'o ɲɛɲini fiyewu sebe e b'i muso ta ka taa wolo faransi i balimakɛ cɛmɔgɔ bɛ yen nɔ o muso sara a kɔnɔma i ma se k'o ɲɛɲini filanan b'a bolo lajɔlen don i ma se k'o ɲɛɲini k'a fɔ a vraiment cɛmɔgɔ muso fɔlɔ sara k'a sababu kɛ a dɛsɛra ka wolo e ma se k'o ɲɛɲini fiyewu dɔ kɔnɔma don a jɔrɔlen don o bɛna sa wa o b'i balo a t'o si dɔn fɔlɔ e ma se k'o ɲɛɲini fiyewu k'o ye musow ka hakɛ dɔ ye
fleur ni gâteau o de muso ka wi marché ou be ka top doni ka yala o de muso ka wi marché ka firu est ka o be wi marché re koro do folo hein o be wi marché re koro do folo ay malika milliard doni kana France ya no ka bina fo malé doni ya no kanga be anga be ne kungo me video ka me ça dire ni be video ke i ka mo respect o ki lame quoi kana ke video i dusu bolé no video na o de be ne munyu video tamana ça dire moné ne siglé no quoi bon ni ku i kana kuma do fana fo abim kelewere lawli tuguni o de kama man dade la quoi yana kungo nyinyi de aya jija ka se koronfe aka ke ala rena kira kama anga be de ay France malien toy aka Espagne malien toy ay Amerique malien toy aka ta koronfe aka ke ala na kira kama flaw ni kado ni nyonche kele aka o foko ba o be ben folo mali kon on ni tamase ko koronfe la ani klebi fe mo ko fe ko be aka ta kuma kidali population fe lu ka ben folo aw ka firu to sinye ni ko arasibati mo ni kelende abe ka boko hakna mpo mo onu ma no pe lu ko ika hakna di kadanye amu du wala fana ngo arasibati ibe sira minga ni abila billahi edlevu to bi juga kateme ma betaka ngo me ni ma bla wallahi an kalena ami sai no fe ima wardama ima sandama parce que ibora kan kuma fo ni mun an temu kalama ana ame mun kalama an ta do ama ke to mina kan ka ke to mina yo mun foyen mu mana wuli kan ka fagade an ka fagade ka fo mali gouvernement video kana jinya kama 12 minutes nu herabu golo la ou be nu mali be o mago be mali tola 2018 kono ko election ka ke voter ka ke here ani badena ku ka harasibati toy aka nina clean check kana magala muso kana magala sino wallahi nkalena alala nu ye magala harasibati la ka datugu doron arasibati ka datugulu yan 2018 campagne o bana na datugura ni kofe wallahi mali gouvernement ba boada kono kama be parce que ama foi fo ko solima anga wuli kanga hake yini tron maire kanga munke député kanga munke président ere ka bare me ministre ka bare muye u banene ko munke de ku jo yoro la nu ma se fana ka tien fanye o doron foli fa bi wuli doron ka ba sada akanya ma da sira aya tu o de dakadala sino wallahi abina do ko mo prene no kasa arasbati no fe bolo ka makala dro ka tatugu dro amako bo dro na sino kaso tede o ka makala dro quoi mbalmo mawbla no ku ka arasbati to ya ka nina kli melazeli min keleno ka ko poison de avril o tede melazeli do parce que akera ka soro bimase donc ku ka to ya ka nina kli sino wallahi nyo de foyer dala fo damate se der type mun kera aka nago folo Espagne yanno atato mun kera aéroport la aboro kalama zena taka juguno ye parce que adoma chera o e mbalimo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mawbla nyorla ni video kan ngati tuguni parce que ntu su bolino ka sunu bom na ni taranya fi video bi klaka tuguni quoi kuna foni min sora doro ka fay ku ka rati ba ci toy ni président ni sa de anga nyemo no e fama Ibrahim Boubacar Keita na ta kalama kaka bo kalama ko mélanger ni kamba fa ka danne la o kana mélanger toujours ku ban faka sinon amina munke abina bo kalama maliko amba to blanc deunye o de nege bana sinon femi bo kono min ka jugu ne wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh